بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنره كربرا بونا فلا ما فوني تلفلايني واتي نفهمه abebisga fo sabula ni kabi jumadu wati temena onam ko chama kero kono sikatola dore amanga me jumadu bi umamme dokundi lafia la nga sesa wi lafia la nam dore lafia la ndo sesa wi torola nam ko chama kera sikatola bebe ala ka se kono nam ame do de ke mun torole no ala ka lafia duma nam minun sumayla mana ala ka yemu saw mani yayi amunu refana bien ama foye ke ala la ama fendi ala ma nam ambi adile ala fe ala ka ankenamatu amin bamanandre kroboro gaddo muso do konema ko dumini yoro la ko ni fronta gana kirina bidum fabi bon ko meni ko gana la mo botoy oche mo fama ba fek mufu kodo damata manega usa kodo ya blay Allah akbar ni kodo damata mena jien kono obinya obise moso okante ya kodo be no lutese moso na blay ubeni ayo misali jatemne furu kono nam ibda soro ebisige moso maragalon tiga kan dore bisga tamara hal jena kan nam ya kuma ni muso ka bi fa do mina du ko ni bi yere nyini ubeni bi yere nyini o ta ko boli ya la sikatola ton ni furundo de sige ni ye furundo mana ga chugo na gana dumunna nam obina fo kodo do nga dumuni bi se tanai furundo re talai fariadi namu ya fam abse kenoyi mo wa se keni kodo yi namu kodo bi se bo mo ya kono onga amase yoro dola ble kuma kachane sikatola mais ni ko de ganada ko dumuni bitoy o dumuni bitoy parce que fura wala te ble Allah akbar nye klemi mo dro abi faranyo wonadi nawo ni kodo be no dona mo wala dro faranyo wonadi Allah akbar nawo o gado muso kalan ko nama ko publique yoro la ko ni kembine tulu kalamana le fana be ketulu oche emune siele ni kembina tulula ko tulu kalamana ko tulu yoro la ko ni kembine tulu kalamana ale be ketulu ale la fana be ketulu abla ni mohaja temina feno wenno nyana ma kono iba ka foko fom se nyogona nam ko gelen fla tulu bi jatti ko gelen tulu kalama nam ni kulumangele ni tora ka do ko gelen kono abla bi desa ka bode Allah akbar ibo tike odo komi setiye ko ma gele ma kasi haga doma misali ni président jatemine o do ko la misali go misalata Burkina président kan nam akalara ko de o nga arema mine nam o abina fo ale koni ko gelen do ya soro ma sa yere bo ko mina kent sa yere bo ko gelen na chugum na mo fan ko gelen do be na yi soro itsi yere bo ko note abla sikatola awo ayo amba ko jeni muye ko tubli yoro la ko ni yedda tugulam belebele bata ka bla daga fitini ka be ben men ni yedda tugulam fitini ko ba bla daga belebele wala be chuan kono o chen ya bla ni ye adamane akonna na anga ko nyina bo taw jatemine modo kuro bi bule kanga nyina bo o gela bena furade do sikatola gela fitini ibsa fura bakula nam fere basorola olu bitani nyanyi nam nga gela ba ni fere fitini nyinola nam abla kuma ka chan umedi odo ganga ika dengunike wala banamatolo bibulu nam ala kan kishama ni fura sisa ko fura wori wa binani dore tebulu watango nam ablo bo furake ati furake o na fura sisa ko bana fura watanyi nam wa binani bi kuna nam o furake rakaba ama furake kanye asika dola
o bina wasa datugulan ba bilale daga fitini dala o wata bana wa bina ne wata en bulu abina fo datugulan fitini bilale daga balda abi chakono voilà sikadola donc o to bore o to bo aywa famuna bismillah ba manandre alors nan biye entene naam jambi kalo club bi sawa ni kelen soro samba fla ani mwani fla o fasir bo ko ne se wonke fasir gafu ko non amna la frete fula mi ka sika kuma bado nyefo mo e family ka sika sura kula amin info matin ala sementia ka foko frafna cliff jamono ka nyamgo ka toziba keneka u yemin ke gunula ko gunula kuma do ko ne bora keneka o mawire na ko ko sura ka chodi ko akobe Alassane Man Ouattara de kunga ale ye hakila minu fo Burkina jamana nyama bingwatila u ka hakila falo kono ko de bora keneka ayo able job ya sementia malika ministre do jamana woro che sira tamalima ka foko ni jamana ka jamana ya adame ani jamana de mabonya oko antna ba foima wasa o kasika sawati o showel ko kala mayga jira ka foko maliti mashitai oko maliti mashika marabulwe oko okone ko mi kumisina ko bana bi o mi rafuna bitali ke sedawo jamana nyamo ka tama kulu do makono do bi Burkina Faso wasa kasiga akila falfalon ko ni jamana marabuka kuro ya blay le républicain ko di ale kuma do able job kan tuguni ka jira afoko akausa ko francika mali jamana bonya o ka bonya na fo jamana flaga nga nyom bonya chukomina o ko able job yo fo la kulekaramo ko la fasato mbe ulo ko sipesco ulo ka tonziba taku sawana ko kuma ko no congrès ordinaire o ko mulay konimba kulubali ale suwandira ka bla o ka to nyama san sawana tanu na bibla adama fo bannola o ko sidaw ka nyakli munu taraka nyesi mali jamana ma ko walsa kubala ka were nyefo o modu ka joge alaye tombe wule ko APM mali ko nyamgoyi ajira ka foko ube kala taw fe nga kube kusebe yelemaw ka ke ani jamana ka seka lakana ayu leso Dr. Sugar ko kala mega jira kita ka fe jumatmani ka foko mali la benendo ani siraw ka sika sigika kuma wasa benyokan ka sika soro oko able jopu ye jabiri minke odo francika kuna fundi bonka oko konen kara jabi min bena kusube ka keni ko munun be ko misina ye able o sugoro kula ko kulu mi sigero na ko nyina wole ka wono conseil national o kulu kon ye sokon kro sigi minu mbebe jama bela jelema ayu la sentinelle oko mobilisation kulu do kumeno oko tege kon dara uka nam o munu ka suene fanga ko menyesi kusube Mercedes udema nam oko tege daru ko kabala ko wati minani jamana de fama bala ka ajira ka fosideo ka nyaklu mabbe ka jamana je fanga nyamgo sigormadu place de l'indépendance la ko ma do tara do ndoka su ko ka barakela mine ka bin akan o ka klaka afaka o ko ka klaka su kono mine o mago mun na ko lu beta ka tanu li tahulu wala ko l'indépendant ko farafna jamana nyamgo nyakile mun taka nyeshi mali jamana ma kalu kile abeni nga su masa utemene ko fe oko mali tobe uka la jano do fana keneka alamsana tay mali ni kindeni Burkina mim talike gelami ko gela kurabala kasi mali ni anje nyo nazaro ni nyache ko division ga sababu nga gela balase kele buluma munum be an fi adno ku balaka bamachu kele able oko Mercedes suyen kulume ne taga daru kwa ko koni minena ni Mercedes wolofla yi ko pick up kilim fana ko mala Toyota ko 4 malheureusement mo de taga da ukan koro ko cercle kon nana ko ma tan sababu ko ne fara mo fe minu ni soasi fini kumula ko mali fini tu kon yi secrétaire da ele ka don ako tien muye nam le malien
Asimentia ka foko Yunus Amediko ni ale RDC nyamko baye asimentia ka foko Mali ni français kan ga fere bela jele ke waso ka be kula ablandan o ko mangan no ni nyoko njabe ban no kuna fu ndisro ko ku kan ka ulu dabla mi rafana be kalike Union africaine ka tama kulumi kuma na nyamko ba ku ka commission nyamko Moussa Faki Mahamati abla ko ale kona jira ka foko animisi wasara aka tamay na Mali jamana kona le challenger conseil malien des chargeurs nyamga kula nam ko manga ko malanga ko cour suprême ye ajira ka foko burama mukuru ko tiembe ale bulo c'est NPM la ko mamunu ni ulu kone soro buso mo ko la jira ka foko ko nyamga ko tese tout temps ko rebna ulu kanga minge wasa nyamga ko nga clé ko na baroke nam o ko fesa ko CMDT ka tozgi bam ulu ko conseil d'administration ta ko bikononto ani durna baro sabatira ko nyina ko nga baraka ni musaka miye ko bulu dara ka bla sefo wore milliard ke mesaba ani biwolon flan ani woro la blay yeso wondana kuna fulin telin kuma wadogi tubarikalla bamana andre koroboro bo nga fala ko Mali sigilen do sanu dinge ko Mali sigilen do sanu dinge de kan nga jamana Mali ba jama sanu bo yoro jolle be ay bodon le 30 temps ani kile njate man mafli tani kelen wani ye musulmanu fara ka mais a kulba yɛrɛ mun don mun donnen don mun yɛrɛ ye izini yɛrɛ o tɛ kɔnɔntɔ ye le 30 janvier 97 Alpha Omar Konaré inaugure la mine d'or de Sadiola. On appelle SEMOS SA, Société d'exploitation des mines d'or de Sadiola. SEMOS SA. 19,8 kg d'or ont été montrés à Alpha ce jour et aux populations de Sadiola. 19,8 kg d'or. Kilo temps ani kononton ani murmuzi ani gram shegi wode yirala Alpha la wodo uye folo mumbo ko uluka sanu dingeni abse ka ton woro sanu ton woro 500 sa obse ko bol dingena san wosa ukacha sare sanu ton woro abse ko bol dingena le problème est du o sanu hygiène abi ma sabade bolo Imad Gold 41%, Anglo Gold Ashanti 41%, ça fait 82% pour les deux étrangers. Gouvernement malien 18%. Amu yedu ko tay sanu bo amve abu bo anga jamana mo ganta 18 mo mumbe na bo amve lu tay 42%. Ablay okuma ka chance de akuma ka chande okuma on tatedi aywa okuma bo yoro la sa ne ya yeza muna abi foku do bala ka wuko joko falenga ke sanu bo sharawla dans toutes les usines ka sanu bo malle au plus malita est 20% a tiara wa 20% sina to be ulutaye ulibu nanga jamana ka anga dinge anga jamana kolo anga sanu ulu de babo ka claro na to do mo toro ka du ko chen ko ga pro minula ko minula mais fasere ni yoro ka do donc o usine nanana anana fara asro usine yatala bey morila beya kalana bey lulu gongoto woslor ani ale ni ye dinge mun dolendo mo fe o usine kolontoni 100 sanu ton 70 tonnes bi wolula olu bongo jugoro ton bi wolula 100 70 tonnes d'or olu wobo anga maldu koloninka sanu ton bi wolula 100 yenu farani ubodobo oya mu fora de mais mu fora officiellement même ta dogo dogo la mo goto don même bo karafe kata ka so andi bo kalama anto do mais agelema yoro e muy yoro la sanu tina bamako ulu ka bion bi jigu ka yina dron u sanu kala utanu ko rola wafo anga mo douane ni fembe yoro la foiti bola
o de problème hakka jumɛn de bɛ bɔ mun fɔra mun déclaré o do o tɛ an b'o dɔn wa ma t'o dɔn donc u y'a jate farafina na farafina bɛɛ anw de ye sabanan ye après l'Afrique du Sud, le Ghana, le Mali est le 3e producteur d'or et l'or est la pièce la plus recherchée après le diamant dans le monde. Bi or gramme kelen est dans les 28 à 32 000 francs gramme kelen Waworoni kemenani abi dabne wa duru ni keme seykata wa woroni kemenani gramme kelen ika kilo kelen so jate abla wori sade wori donc wol sanu be en fait ambi sanu bo mais sanu a tolona nafa de malien to yi donc on ko fo o de kayelma no ma le mama yo aywa ni chugolata égale sanu be bon en fait 70 tonnes par heure mais anga jamana na gram kele mi fere wa woroni kemenani wa duru ni keme segi il faut ko fam chugoti ta bsugo o sanore ki bo ket bulana ga do yere lable aywa ma chansare patable aflone ni sanu bebe bon en fait mais sanu isinte mum se que sanu de la ka yere maka ke umma bol nanege bol kanege ani chenu ani bugul doray amba bo tubabu tanaye uba yere maka na fera mako ne tu cher encore en fait anga sanu ulu babo ubutana ko jamana uba yere ma uba ke avo klo jmendi mumbulo klo la bugulu uba ke kanachene bol nanege bol kanege uba ke pario bana en fera ma songo gelema la tugulu anga sanu mu bon fait tuba buta yele ma kana fera amma tuguni amma tono musrola donc tono fla akile waro ni kuma yere muya yele ma ka ke dron ni yele ma kera minti jenable kanga du blake voilà est-ce que kuma ka gele aywa kuma boro la sono wori nga be sifa wori million bi so woni fladima kilo kele aywa o kilo ton kele joli ton bi wala suma joli tiena donc le Mali n'est pas un pays pauvre mais pauvrement géré à Yorofleni on est sans drone ni oui sans drone mais ça nous tombe depuis la walede parce que mako fla tombe be en Mali là ka togo di Malima kango Musa yo togo me aske Modou Bo yo togo me ulu fla taramaka kango Musa ale tato maka ale tara 12 tonnes d'or Atato tara nodi. Atato tara 12 tonnes d'or kanko Moussa. Aleni 8000 personnes. De Basigi tara nyongon fait. Tellement qu'ale tara a segito sanu songo bina Egypte marani maka. 100 ans sanu songo jigna. A segito ale de Misiri bani jo Tombouctou jingarebe. Aflana ouais Mohamed, Asker Mohamed. Allez, tato, allez, ni 1500 hommes de Tara. 500 cavaliers, 1000 fantassins. Allez, tato, à Tara, ni 300 000 pièces d'or. 100 000 pièces pour les dépenses d'entretien de voyage. Parce que vous avez sonné au cas. 100 000 pour l'achat des marchandises au retour. 100 000 pièces d'or pour le monde qu'il distribue aux gens. Ale sare maka ay sosa maka yorodo ka ke jardin ka so jala ko ni mogo momi bo nga jamana ko ta sigala fu falaki yanu uka hijike ale fana segito ale de tombeaux les askiya gawo ale de ojo dans l'histoire du monde tout américain yero ko dinyo kono jamana dem wori babulo ka ta dinyo kono mogo ya do e kan ko Musa tellement ka taranu sanu maka Égale 12 tonnes, 12 tonnes d'or. Oui, milliard joli. Voilà. Quand 12 tonnes d'or. Pas chance ça. Pas chance. Oh, attends, la minute là. Mo dado. Donc anga jaman depuis bilate sanu jamana do. Maintenant do yere ko rafle kidal. Ko fu mo ko tuba babu. Donc ni façon ya amadola. An yere bi izini ka moyini ka bo en fait ka transformer en fait anafa ka boni am ci wumina. Sam bi woro indépendance ko. Ni sanu babu boboya.
anga jamana sanu yorota togola tay sanu usine ya mum se ka bayela ma wote fana foiti o sanu ba be bon fait 70 tonnes d'or par an el ne kuna fondo soro siru do gela rada bole ko gela zade sima boy jini sabatan fe ama nani sare nani afra sa kul be jole no kul sira sima boble ya tolam alo te ko jugu dan o ko jugu ni ko jugu e kaba ban fe nu wa clinker be calcaire be o abe ban fe ouais mun fono kanga sima bo fana kulu tala ka sira sima ko machine be jora ouais herewa o de kama sima kera fo sima tumbe fo wa tanduru wa tanworo sita ambi wa mugan nani wa mugan duru wa mugan sifla wa mugan duru ada dumade kala foza wa mugan duru ada dumade de wa mugan woro wa mugan ulon flo ton kele mun tumbe wa tanduru wa tanworo awo ani wa tanworo awo Allahu akbar ala ga nyuma akuma gele bon fata boyoro la ninga nyemo de kanga ujo la ka ko yelema ni fara ko ka yelema nous fana bala parce que nous ne jamana don lafia réviser les contrats awo voilà les contrats miniers et pétroliers awo merci yelema ga do abela inchallah Traoré aba jité